na don ta era baron ka foni turin ki ne ni baran mu do karabali so su duna ne fani bari ka ru bari ku lo yin ne baron ki ku ne la la ta era baron ku foni dai ha ni hadi Dala. Dala. Vous n'avez pas commandé de faire. Mon est bizarre. Dai kama godo. Era kama gote bonjour. Na fule yo gondin tan fule ema. An to ga da maka be. Okuma ini jina de be kuma la wa. Ni jina de kuma la. Ini woklo de be kuma la wa. Woklo fina tena jol. Kan beni na mi hotu ni le. Esta barara. Como tu cara tu? Itu goke bantu tu kabo. Ini jangan jual ni kare ni. Kare ni na. Ini kan. Bela. Ah, bukan tu video. Sawa. Sawa. Kau kaya. Itu kau dah mana? Yan gawa ke kabo kata para kero. La mine na madara ko danger. C'est problème yi nya fa nya ngaba. Donc, tu m'as mis non? Na bora kata para kero. Benjema fa. Ulambe do sans problème. Il faut ça. Non, il faut faire la mine. Ça tranquille la gawala. Na bora kata para kero wati. Benjema fa. Ulambe do sans problème. Problème ko stala. Idana kami bato ya ni ko mi o de bike. Ka fe fitin ngla ngadima. Café. Bon, ça me Ah, ferait plaisir. Mais ni ka gawa ke dato. Non, il faut ça. Ne bi ko dato. Ah mais non, ne sais ki ka gawa ke ka buru. Non, ike pe o café kura de bigla ngadima ya. Ne café kura. Non no boti kura. An bel français kura. Problème ko stala si mi na nai. Wa ni dadi mi bi da fe ne bi ka du so kono. Non, je suis content pour toi. Ah, ça va? Ni la si ça. OK. Ok, pas de problème. Ah, c'est très simple ça. Comme téléphone fou, il y a un mec d'autre qui est là. Il y a une là, quand il y a un boulot, il y a un café. Monsieur Georges, tu me balader quand il faut qu'il se témoigne. Et nous on a bonne bouche. C'est pas quoi d'aller dans le souvenir. Allô? Allô? Oui, bonjour. Ça va? S'il vous plaît. John, on est réjoint. Bon, on est James Bordel. Ah oui, mon retour. Et ma délivrance, on s'y tourne. Ne me voit John. Ne me voit pas.
comme bon téléphone ku bɛ n kɔrɔ dɔrɔn bon n bɛ yɔrɔ wele dɔrɔn ka foli d'u ma quoi o ye mun ye wa o bɛ ma deli k'o ɲɔgɔn ye ah non mon ami ne te fâche pas là ka kuma ɲɛnama fɔ cogo di wala n'ala cɛ mɔgɔ tɛ mɔgɔ si la personne e tɔgɔ mais i tɔgɔ fɔ e ŋo ne filɛ ka n tɔgɔ de f'i ye tan ouais James Bordel ouais ne b'i wele ka bɔ min o t'i ka sira ye o i y'a raccroché ya imbécile n bɛ numéro jumɛn wɛrɛ ta d'accord allô, oui, je vous reçois, ça va? Somo, ouais, en est de donner, James. Oh non, il t'endort. Non, mon côté, moi aussi là, hey, John. Ouais, bon, mi pour la droite de quoi? Bonjour, ça va? Il y a quelqu'un? Bon, et le quartier de maintenant? La Viabou? Ah bon, d'accord. Ça va? Non, Aïssa, mon côté, pour là, le téléphone, tu m'as donné comme téléphone, fou, bien encore, quoi. Il m'a ah non, aïe, même mal là. Amérique, non, ah, il y a un là. Bon, je te laisse, quoi, mais Amérique, téléphone. Allô, bonjour, ça va? No, I don't speak English. No, I don't speak English. Non, on va Mariam de là-bas, Mariam Traoré. C'est une Malienne. Ouais, elle travaille ici à la radio Guintan. Radio Guintan, c'est quoi? Tu ne connais pas la radio Guintan? Donc tu n'es pas malien. I say I don't speak English. Oh bon, ma mère. Koni ne ta ga sawan ga don ko ai labo wa mena kanen ne ga Antoine nana mun dɛ ɔ ka telefɔni di papa ma k'i fili dɛ mun na George m'a fɔ ne ɲɛna k'e bɛ nali a bɛ na ka na sɔrɔ yan ne tɛ yan nɔ a ka kɛnɛmadenw ladonni kama dɛ baasi tɛ Aduna na ji mu ga bla na mu ko mi karmuni ga kana ngolo ka be ba ga kana ni mala ni diri ko lo la ka to ka mo da la uli ka ba ma ko na ka wala de ya ne ka to ai ali ti ko ko le wi ki dira ni no ko mi kera ya kana ya ko le ne bi ko la wallahi ngakene ji e fana sa e bi jorge ko kuma dira sa James juga berapa bisa dia? Ujian aku lahara. Ada tenan. Nah, aku tinggal mancing aku mai. Abi no. Mie. Oyoy. Mite mie. Otoya na. Ai dugo ni tenu. Kana nanda ulo sagane. Abi ka tuko ni. Neko, James be so kono yawa. Abi anoki. Fukanye. Ali ne tira fola ya. Je ne en James solo so kono ya. Ebe mu fontre mu so. O joro de binena. Abi law. Ni George ma content. Ni binga James tege mine ka taka suwe a jole nyana. Ali shote wuli ka ba fanga. Ga dima bilang adi an folo ni ko. Ni jo folo wala. Shidi James ka ta du ko to be bodi ko fe.